malde mun be no nu ulu sigero benendo ko kanama ulu ka ministry o ye ayere ka fako abena demedo malde no konima ni ayere la ka fako nunu koni kungoto be e chencen sanfe desert konala kibaram nun serama ulu konde ayere ka fo doko kun temele malien jekulu do ni nunu koni bela jele kunye shifina kawye ulu koni ye jado koni bla bololo sira koni fe ni video yin konala ni kamale nunu koni ubora kapma ka uga la hala kon fo e desert sanfe la nunu koni ayere ka fako ulu koni ma hagayam kon be no ko akachani ma bakele ani keme woroy kambe wati mine ko sitan ko ngoni mino ko o kon be ka ma chama koni faka ulu chela enno ko ulu koni gena ka bo Algerie jamana kon nala kana ulu koni la fili dugudo kon nani oye asama kai ko oni Algerie ra kon chela ko obe kilometre bi saba nyoko nabo kawla dona ka fo ni shifinje kulu nun koni ube soni kungoche e kungo aleni mino ko la enno o kama nun koni video koni ke ka wele koni bla kanyesi Mali jamana nyamko ma ministry fokata transition ale yara koni nyamama ko uka demedo uluma ko sabla ko jiga wara konte uluye albi video en konala we ayere ka fo o yem ni o e jien tomba ale ka banyuma ke tondo e mu kon ka baranya shilendo tungaranke ulu demenima ko ulu kon be ka demedo ke uye mu ye dumun go ta fanfela e ale nin kena ko ta fanfela ko ga o demen nun kon te ka bolike ko kum konala we anyini Mali jamana nyamko fe ulu kon ka u ko flawla wala sa ulu kon be saka bo ni la hala gelen nun konala ni kibaran nun kon charla bololo siraw kon fe Mali ministry so mko ulu koni include na da akan ni kibara nun koni charla bololo siraw fe kala dona ka foko ni video yin ale koni kala December kalo claim gani shegi ni kibara nun charle bololo siraw fe ministry ni oye Malien munu sigero benendo ko kanama ulu ka ministry ni oye ministre des Maliens de l'extérieur o kone feraw koni siki senga wala sa chuka amna ni manunu ubseka segi kana Mali kono chuka amna herela albi kala dona ka fo kame domina igobi ni Malien nunu ulu koni ministry so ube nyogon kalama ni mo mun ko ni flene ayre la ka foko nun ko ni chama e nyokon soro ni yore na no ko ga uboro kacha ko do ko be no ulukume kasola libi ulu yara fene na u yere soro u chela eno ka farani ma mun ko ni ulu fene bora Niger jamana ka wala do na ka foko ni wale mun ko ni flene ko ni konte ko kuraye Mali jamana ko nala sabla samba fla aleni mugan fla ko nala Malien baolon vla aleni ko deme dona uluma ni ka segini ule Mali jamana konnala kawla dona ka fo o hakam ko ning folen flene keme duruni ko o bela jelen huye demsenu ye wa keme sabani ko kumbo ula ulu bela jelen ko fene kunye musoye o sankele fene konnala jouer kalola malde mo ko mugan fla ulu era ko fene torajila libi jamana ka ambalma o nikbara ne pambulu ka dawkuluka ani je aka kuluma jola o kambe anyogona were